Miniyama nema la bilinima saba miniyama makari be dalilela saba miniyama miniyama ina be dalilela saba miniyama makari be dalilela Malion an bɛ foli di aw ma Mali kɔnɔ ani a kɔ kan aw minnu bɛ kan filɛ ni waati in na an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ouverture media an ka foli bɛ aw ye sanga ni waati aw minnu bɛ a partager ni waati in na an bɛ foli di aw ma ni an sigilen an ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ jɛmukan min ni an ko a ma ko aw k'o di a bɛ denmisɛnnin ko fɔ a bɛ mɔgɔkɔrɔba ko fɔ a bɛ cɛ ko fɔ a bɛ muso ko fɔ ka d'a kan n'i ye jɛmukan in na mɛn maa ko dɔn bɛn nka i ko bɛɛ dɔn tɛ o de kosɔn bi ye kari ye Septembre kalo tile 18 san 2022 an b'o la bi an ye ci bila an ka karamɔgɔ belebele dɔ ma ale maa dogolen tɛ n'i bɛ an ka jabaraninw lajɛ i k'a dɔn i b'a ye a bɛ wajulu kɛ jabaranin caman na ka d'a kan a bɛ fɛn dɔn fo ka taa dɔn k'a bɛ fɛn dɔn o de la an ye ci bila ale ma bi i n'a fɔ an ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na ko sanga ni waati an bɛ ci bila an ka kunkolotigiw ma minnu bɛ se ka fɛn fɔ an ɲɛna anw ni an filɛlibagaw ɲɛna an tɛ minnu dɔn o la sani ka jɛmukan in an y'o de fɔ an bɛ foli bila Aisha la ka d'a kan an maa saba de bɛ jɛmukan in kɛ ɲɔgɔn fɛ mais bi Masi ale ma kɛnɛ sɔrɔ Aisha ale bi yan Aisha ça va? Ça va Tana wa? Ko ka ɲi wa? Ko ka wusa i yɛrɛ I parla dɛ. Merci yɛrɛ parla. O diyara n ye. An bɛ foli di an filɛkɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na fɛn fɛn bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a f'u ye k'u bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kura-kuranin kan ni aw bɛɛ b'a dɔn aw k'o di jɛmukan in bɔra kuraya la a kɛra bɛɛ jɛ san nɔ bi ani mɔgɔ belebele de bɛ ɲɔgɔn bolo ale tɛ mɔgɔ dogolen bilen komi Tata wa y'a fɔ imam belebele de b'an bolo bi ka kuma caman kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen na o la k'a ka partager k'a fɔ i n'a fɔ ladala ko aw minnu bɛ yen halisa n'aw bɛ fɛ ka an ka jɛmukan in sponsoriser ka hakilinaw fɔ walasa jɛmukan in bɛ san sɔrɔ halisa aw bɛ se ka wele bila an ma 79 38 19 14 n bɛ segin numéro in kan 79 38 19 14 n'aw y'o wele dɔrɔn aw n'anw bɛ ɲɔgɔn nasɔrɔ walasa ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan walasa ni jɛmukan in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min. Merci Aisha i ka ɲɛfɔli la nin waati in na an bɛna se imam ma nin waati in na ka foli di a ma a ka foli di an filɛlibagaw ma an ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni an ka baara ye salamu aleykum imam. Wa aleykum salam wa rahmatulahi wa barakatuh. Kɔri baasi tɛ yen. Alhamdulillah. Nse. Awa ni baraji. Nse. Aisha ni baraji. Nse. An bɛ ouverture media lajɛbaga bɛɛ fɔ ka ɲɛmɔgɔw fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka da ka bamananw ko n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnadi k'a fɔ sababu ɲuman minnu kɛra sababu ye ka téléso in sigi an b'a ɲini Alahu taala fɛ si jan kɛnɛya laban ɲuman Ala k'a dan n'u ma amina ka aw yɛrɛ fana fo aw ka cɛsiri la n'aw ka wuli ka jɔ la sanga ni wagati ni kɛnɛ ɲɛnɛmaya la Ala k'a n'aw dɛmɛ amin ka kɛrɛnkɛrɛnnenya k'an balimakɛ fɔ n'o ye Abdulatifi ye Dunbiya Ala ka ɲɛmɛ ala hali bi an bɛ ɲini Ala k'a nɔgɔya an nisɔndiyalen don an ka karamɔgɔkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ an n'an balimakɛ Cheikh Abdin Male an bɛ dugawu k'a fana Ala ka kɛnɛya d'an n'a ma an bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Ala ka barika don an n'u la an bɛ san kura min Ala ka hɛrɛ d'an n'aw ma kɛnɛya Ala k'a dan n'aw ma a sutura Ala k'a dan n'aw ma san kɔnɔ gɛrɛgɛrɛ ko minnu b'a kɔnɔ ani kasara minnu b'a kɔnɔ Ala ka don an n'a cɛ hɛrɛ minnu b'a kɔnɔ Ala k'a dan n'aw ma Ala ka jɔ an n'aw jigi kɔrɔ Ala kirana bɔ n'aw kɔsɔn sɔli ala Muhamɛd salim Ala k'o dugawu minɛ Ala ka ɲɛmɛ ɲɔgɔn na an bɛ fo ka nin waati in na karamɔgɔ ka foli kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di an ka ɲɛmɔgɔw ma Buba Jara Isufu Mangara Cɛrno Jayi Bajayi an ma ɲinɛ je faga kɔ Abdurahmane Kulubali Alajɔn an bɛ foli di an ma an ka technicien n'o ye Burulayi Danbɛlɛ Burulayi Dunbiya an bɛ foli di Petit Dunbiya ma sisan karamɔgɔ an bɛ tɛmɛ ni an ka jɛmukan ye y'a ye an ye wele bi an bɛ jɛmukan in kɔnɔna na fɛn caman b'a kɔnɔ an mana thème min ta don min na an b'o développer donc an bɛ kunkolotigiw wele don dɔw la olu bɛna ɲɛfɔli k'an ɲɛna o de la an ye ci bila e ma bi e ye karamɔgɔ ye an bɛ fɛ ka kuma min kan bi o tɛ dɔwɛrɛ ye furu ye fɛn belebeleba ye ka d'a kan an danna ka sɔrɔ furu bɛ yen nɔ n'i y'a ye mɔgɔw bɛ sɛgɛn fɛn fɛn na furu de don donc an bɛ fɛ k'a dɔn furu yɛrɛ ye mun de ye n'i y'a mɛn furu yɛrɛ ye mun de ye i ka o walawala anw ni an filɛlibagaw ɲɛna karamɔgɔ. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala k'an bɛn sababu ma amina n'i y'a mɛn ko furu dɔrɔn o ye fara ɲɔgɔn kan de ye ka furu cɛ ni furumuso o ye cɛ ni muso k'olu fara ɲɔgɔn kan
u kana sigi la sigi min kɛra mɔgɔ dɔw ka seereya kɔnɔ sigi min fana tɛgɛ ten fo ka taa sɔrɔ ɲinini de bɛ kɛ ɲinini mana kɛ sɔn ka tila ka kɛ fana i nana fɛn min ɲini an fɛ an y'a d'i ma nka an b'a di ni charti min ye o ye nin ye a tigilamɔgɔ ka tila ka sɔn o ma o la furu gulonnen don fɛn saba de la at-talabu wal-qabul war-rida ɲinini ka kɛ fɔlɔ e min ye muso in ɲini ni muso diyar'i ye i ka taa muso in ɲini a somɔgɔw fɛ o la ni e taara muso ɲini muso somɔgɔw ka sɔn i nana fɛn min ɲini an fɛ an bɛna d'i ma nka bi charte an b'a d'i ma nin bɛ yen n'i bɛ se k'o di o la e ka sɔn k'a fɔ ɔhɔn ne sɔnna a bɛ fɔ de ma ko furu o la aw bɛna taa sigi min kɛ sisan fɛn dɔ bɛ ɲinini in kɔnɔna na n'o ye muso yɛrɛ ɲini cogo ye fɔlɔ an fɛ yan nɔ Mali la an b'a ye muso bɛ ɲini ni woroden 10 de fɔlɔ an b'a fɔ ko ɲininkali woro o ɲininkali woro in i b'a ye an b'a kɛ bilenman ni jɛman in k'o ɲagami ɲɔgɔn na bilenmanden 4 ni jɛmanden 6 ɲɔgɔn mun na o bɛ kɛ k'a yira i bɛ ka taa fɛn min ɲini a bɛ se ka diya don dɔw la i n'a fɔ a bɛ se ka gɛlɛya don dɔw la o la n'a diyara don min na aw bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ k'o don kɛ ɲɔgɔn fɛ nka n'a gɛlɛyara fana dun a b'o fana don fana kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'u y'o minɛ dɔrɔn o de b'a yira k'a fɔ sisan e nana fɛn min ɲini fɛn fila de b'a ko kɔnɔ kuma dɔ la don dɔw ka di kuma dɔ la don dɔw man di kuma dɔ la u yɛrɛ cɛ bɛ bɛn kuma dɔ la fitinɛ bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ o mana kɛ cogo o cogo aw ka se ka bɛn o kan n'aw sera ka sigi o kan a bɛ fɔ o de ma ko furu ɲinini de bɛ kɛ ni ɲinini kɛra muso somɔgɔw ka sɔn k'a fɔ an ye an den di ma i nana min ɲini an fɛ o la an y'a di ni nin ye o y'an ka chartiw ye n'o y'an ka laadaw ye n'i sɔnna o ma dɔrɔn o de ye furu sirila aw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'an bɛɛ sababu ma amina yarabi karamɔgɔ imam Thierno sisan an bɛ fɛ k'a dɔn furu yɛrɛ n'a bɛ ɲini a bɛ ɲini sira jumɛnw de fɛ a bɛ ɲini diinɛ kunda de la wa ou bien a bɛ ɲini taa sira jumɛnw de fɛ alhamdulillah furu i n'a fɔ bɛɛ n'i ka laadaw cogoya don ni mɔgɔ min bɛ silamɛ jamana kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ silamɛw ka furu kɛcogo bɛ yen mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'olu tɛ diinɛ mɔgɔw yɛrɛ fana olu fana ka furu kɛcogo bɛ yen fɛn min ye an kɔni ka furu ye n'o ye silamɛya furu ye muso ka denfa o de bɛ muso di ko bɛ muso ka ko bɛɛ bɛ olu de bolo e bɛ taga ɲinini kɛ olu de fɛ yen olu de bɛ sɔn fana k'a fɔ an y'a d'i ma ni e sɔnna u ka laadaw n'u ka kuma fɔlenw ma o de ye furu sirila aw ni ɲɔgɔn cɛ y'a ye dugawu bɛ k'a la k'a fɔ karisa ni karisa o denmuso o ni karisa den o dira ɲɔgɔn ma sunan farida kɔnɔna na silamɛw bɛɛ ka bɔ a kalama u bɛ taa furu bɛ taa siri misiri la wala bɛ taa siri du kɔnɔ ka jama wele kira yɛrɛ de y'o ɲini sallallahu alaihi wasallam kosɔn jama ka seereya ni maaw y'aw ye ɲɔgɔn fɛ don min na u b'a dɔn k'a fɔ karisa furu ɲɔgɔn de ye karisa ye u tɛ tiɲɛni sira kan ala k'an bɛ sababu ma amina mais mɔgɔ i kan ka furu kɛ mɔgɔ bɛɛ ma wa i ni mɔgɔ bɛɛ kan ka furu kɛ wa karamɔgɔ adamaden an bɛ baara o baara kɛ ala kira sallallahu alaihi wasallam ale de an ka repère ye an bɛ ale de lajɛ a ma foyi to yen ko adamadenw ka hɛrɛ b'o la diɲɛ na k'an ka hɛrɛ b'o la lahara fo ala kira ye kuma n'a kan a ko muso bɛ furu fɛn 4 kama a ko k'a fɔlɔ mɔgɔ bɛ muso furu li jamaliha a ka cɛɲa kama karisa ye muso cɛ ɲuman ye mɔgɔ bɛ se ka muso furu li maliha a ka nafolo kama mɔgɔ bɛ se ka muso furu li hasabiha a danbe kama mɔgɔ bɛ se ka muso furu a ka diinɛ kama nka kira ko fazfar bi zati diini taribati yadaka a ko n'i bɛ muso ɲini i bɛ fɛ ka muso furu wala muso e fana bɛ fɛ ka furu cɛ dɔ ma k'i hakili to fɛn kelen na i k'o lajɛ cɛ in na cɛ i fana k'i hakili to fɛn kelen na i k'o lajɛ muso la n'o y'a ka diinɛ ye ka n'a furu a ka cɛɲa kama tile ni su mana ɲɔgɔn falen wallahi don dɔ cɛɲa in bɛ taa ni foyi ma cɛɲa in dun kɔrɔ na cɛɲa dun don dɔ n'i ye muso furu ko danbetigi don o muso ni i ma fiɲɛ parce que ale b'a k'ale ka fisa ni e ye n'i y'a furu fana ko nafolotigi don o fana ye don dɔ fana o fana y'a dama fɛn wɛrɛ i na sa fantanya la a ka furu kɔnɔ o la n'i bɛ muso furu ala kira ko wala muso n'i bɛ fɛ ka furu cɛ dɔ ma ko choix kɛ diinɛ kunda ko n'o kɛra k'i bolo bin cogo ɲɛna i y'a ye o la n'o kɛra wallahi i tɛna nimisa o sigi la o la n'i bɛ furu ɲini kuma o kuma a ɲini ka furu kɛ maa fɛ maa mun n'a ka diinɛ b'a bolo o la min bɛ ɲini e fɛ yanni ka bɔ muso in nɔfɛ wala muso min bɛ ɲini e fɛ cɛ dɔ bɔra i nɔfɛ furu kɔnɔna na k'a bɛ fɛ k'i furu o la min bɛ ɲini i fɛ o de i ka dugawu istikhara caya Abdulahi ibn Jabir b'a la kale ko kira tun bɛ olu ladɔnniya istikhara dugawu la k'i n'a fɔ a b'u ladɔnniya kuranɛ suraw na cogoya min na o ye jumɛn ye dugu tila fɛ ni maaw sunɔgɔra i bɛ seliji ta i bɛ jɔko 2 ɲɔgɔn seli i ka farida seli bɛɛ kɔfɛ i b'a ɲini Alahu taala fɛ ala ni cɛ in nana k'a bɛ fɛ ka ne furu wala ala ni muso in de ka di ne ye n bɛ fɛ k'a furu ala n'o y'a sɔrɔ ne ka hɛrɛ bɛ ni muso in ka furu la
nga diinɛ kɔnɔna na nga hɛrɛ b'a ka furu la nga ɲɛnɛmaya kɔnɔ nga hɛrɛ b'a ka furu la nga ko kɔ laban na ala a latigɛ n ye i ka ko ɲɛ bɛɛ nɔgɔya nka ni nga hɛrɛ t'a la dun ala y'a falen ye muso la nga hɛrɛ bɛ muso min na wala ala y'a falen ye cɛ la nga hɛrɛ bɛ cɛ min na nka an b'a ye sisan muso dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nga hɛrɛ b'a la nga hɛrɛ t'a la ko ala k'a nɔgɔya o la nin ye fili kuma ye n'i ka hɛrɛ t'a la o bɛ laban ɲɔgɔn faga la n'i ka hɛrɛ t'a la o bɛ laban bi an ɲɛ bɛ fɛn minnu na bi a dogolen t'an si la dɔw yɛrɛ bɛ nimisa ko hali ne kun kana furu karisa ma o la adamaden n'i bɛ min ɲini e kɔni bɛ k'a ɲini mais a ko min b'a kɔnɔ a n'a kɔfɛ o dogolen don e la o dɔnbaga ye jɔn ye o dɔnbaga de tɔgɔ ala o la i den i ka ko in to ala bolo ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ wa man yatawakkal ala allahi fahuwa hasbuh ko ni maa o maa ye jigi da ale ala kan k'ale bɛ ko wasabaga ye o la i ka ko sɛmɛ ala la ala ne kɔni bɛ fɛ ka don furu in na ala cɛ in ka di ne ye dɛ ala muso in ka di ne ye nka ala ne ka hɛrɛ b'a la y'a ye fi diini n ka diinɛ kɔnɔ wa maashi ani n ka balo kɔnɔ wa aqibatu amri o de ye ko laban ye ni n ka hɛrɛ b'a la nin saba la dɔrɔn ala a latigɛ n ye i ka tila ka barika don ko in na ka di yan ale ka tila ka ko ɲɛ in nɔgɔya nka ni n ka hɛrɛ t'a la nin si la fasrifu anni wasrifni anhu ala ko in yɛrɛ de yɛlɛma ka bɔ ne kan i ka ne fana yɛlɛma ka bɔ ko in kan kira y'a ka sahabaw ladɔnya nin de la yanni adamaden ka don furu ɲini na o la an fana k'an hakili to nin na muso ni mɔgɔ dɔ bɔra i den nɔfɛ e yɛrɛ k'i jija i k'i profiter i ka nin kɛ i den ye ala dɔ bɛ ne den nɔfɛ ala ni n den ka hɛrɛ b'a ka furu la ala ala tigɛ a ye nka ni n ka hɛrɛ t'a la dun ala y'a falen n ye mɔgɔ la a ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ min na o la an ka hakili to nin na yanni furu kɛli cɛ ni ne nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ mais bi nin tolen don kɔfɛ a dɔnbaliya de don wa an m'a dɔn fɛn min don ala k'an bɛ sababa ma an bɛ ala ka faamuyali ko ɲuman d'aw ma an bɛ ala deli n'an ka hɛrɛ bɛ diɲɛ ko o ko la ala k'olu latigɛ n'an ka hɛrɛ tɛ ko minnu na ala k'o gindo dogo an na ala ka n'o gindo jira an na Ayisa an bɛna ye fan fɛ imamu bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ i bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye imamu na. D'accord. Ɲininkali min bɛ ne bolo ka kɛ imamu na yalima siko dagalen don furuko la i bɛ se ka muso bɛ se ka furu cɛ ma a ka kɔrɔ ni cɛ min an b'o mais est ce que cɛ bɛ se ka muso furu muso min ka kɔrɔ ni a ye parce que bi société kɔnɔna la cɛ bɛ muso furu n'a ka kɔrɔ n'a ye a kumaw bɛ caya e bɛ se ka mun fɔ o ko la. alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah muso mana balikuya dɔrɔn o y'a seden furu ye fɛn min ye siko fanfɛla ye ne ko danfɛn jumɛn de ka fisa n'ala ka danfɛn bɛɛ ye de o tɛ o ye ala kira de ala kira min ni ala ko k'an k'a ladege o ala kira muso fɔlɔ-fɔlɔ o tɔgɔ an ba Khadija tɛ kira bɛ an ba Khadija ta don min na o y'a sɔrɔ kira si bɛ san 25 an ba Khadija si bɛ san 40 jɔn ka kɔrɔ an ba Khadija ale ka kɔrɔ o de tun ka kɔrɔ kira kelen ka ni muso in furu wallahi a ye fɛn min sɔrɔ an ba Khadija la n'i y'a jaga sɔrɔ an ka diɲɛ laban muso o muso la bi o tigi b'a dɔn ko muso ɲuman b'a bolo kira kun mana gɛlɛya o gɛlɛya sɔrɔ ka d'a kan ale y'o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko k'ale ye furu yɛrɛ de dabɔ cɛw ka mafan ka taa musow yɔrɔ kɔrɔ cɛw hakili mana wuli wagati o wagati wala ni cɛw degunna kuma o kuma n'u ɲɛ dara o muso kan dɔrɔn hakili ka sigi furu yɛrɛ kunba de nin yaya ala ye furu yɛrɛ kɛ wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja k'ale ala ka kabako dɔ de ye ale ka danni kɛ ka bɔ an yɛrɛ kun na an furu ɲɔgɔnw na a ye min bɔ i la a ko litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma muso ninnu ka kɛ cɛw hakililatigɛ yɔrɔ ye musow ka kɛ cɛw mafan yɔrɔ ye o la ni muso ma kɛ o ye dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ dɔ i ka musoya jɛ o la an ba Khadija min kɛra kira furumuso ye furumuso min a fatura san min na fo san tɔgɔ dara ko kira ka hujunu san kira ka dusukasi san tellement que a kun ye kira kanu ka kira kanu yira a ye kira dɛmɛ don min na kira bɔra kuluwo la don kira ni mɛlɛkɛ ye ɲɔgɔn ye i b'a dɔn ni i ye fɛn ɲɛ la fɛn min ni adamaden tɛ hadamaden man ka fɛn min ye k'a to lahalaya min na n'i y'a ye i bɛ siran kira siranna i n'a fɔ siranɲɛ mun delila ka Musa yɛrɛ sɔrɔ fɔ Ala ko Musa ma la takhaf i kana siran siranɲɛ kelen ka kira sɔrɔ kira taara a ka so a donna an ba Khadija kan a don a sirannen a ma taa a faso la a ma taga yɔrɔ si a ma taa bɛnna la a ye tilen ka taa a ka so an bɛ ɲɔgɔn ɲininka mun de la a taara a ka so a b'a dɔn a bɔra ka fɛn min to a ka so n'a seginna ka na wallahi o b'a hakili sigi a donna yɔrɔ min na dɔrɔn an ba Khadija kan a ko Khadija ma ko wallahi ne sirannen don n yɛrɛ kun ɲɛ bi Khadija ye kira lajɛ k'a lajɛ ko kira a ko wallahi ne bɛ n kale ala la ala t'e labila ala t'e labila a ko ne ye jogo dama damani ye e la n'i y'o ye maa o maa la o tigi tɛ malo k'a jogo fɔlɔfɔlɔ jumɛn ko ne y'a sɔrɔ k'i bɛ sinjiw tugu nin ye kabako ye dɛ muso de filɛ ka a furu ɲɔgɔn ka sinji tugu la kale ne y'a sɔrɔ e kira e bɛ sinji tugu
an ko o la an ka bi muso kɔrɔ dɔrɔn bi muso joli b'a fɔ k'ale kelen a cɛ kelen est-ce que o sinji tugula ye o tɛ sinji tugula ye muso joli bi ni ala ye se di cɛ ma dɔrɔn a b'a fɔ cɛ ma an ka bɔ an ka so nin yɔrɔ la an ka taa so dɔ jɔ kungo kɔnɔ ka dugu kɔnɔna ye k'a to yen ka yɛlɛma yɔrɔ dɔ la ka taa so dɔ jɔ mɔgɔ si t'a kɔnɔ ale n'a ka gardien ni furucɛ ani wulu b'u ka so kɔnɔ ani sokɔnɔ baarakɛ la mɔgɔ bɛ se ka taa yen nɔ abada mɔgɔ tɛ se ka taa yen a ye jogo fɔlɔfɔlɔ min fɔ ko kira e bɛ sinji tugu a ko wa kira e tɛ nkalon tigɛ ne ma deli ka i ye nkalon tigɛ la e tɛ nkalon tigɛ n'i kumana i bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye ja denbaya la furu cɛ ni furumuso k'u hakili to tiɲɛ fɔ la cɛ in jɔda belebeleba ye furuso kɔnɔna na nka ni muso yɛrɛ tigɛra cɛ la k'ale cɛ ye nkalon tigɛla ye wala cɛ tigɛra muso la k'ale muso ye nkalon tigɛla ye muso mana bɔ a bɛ nkalon tigɛ k'a fɔ n kun taara nin yɔrɔ la i bɛ nkalon min tigɛ i bɔra i y'i dogo bamanan ɲuman maaba dogo bɛ yen nka ala ma dogo tɛ dɛ i y'i dogo i cɛ la k'a fɔ ne kun taara nin yɔrɔ la o la i bɛna nkalon min tigɛ don dɔ o nkalon bɛɛ bɛna kɛ sababu ye k'i nɛgɛ bɔ cɛ la o nkalon bɛna kɛ sababu ye k'i fana nɛgɛ bɔ i muso la o la nkalon ye kojuguba ye furu kɔnɔna na o de la tiɲɛ ye fɛn belebeleba ye fɛn min bɛ furu sabati o de la an ba Khadija ko kira ma a ko kira ni e kumana fɛn o fɛn na wallahi i bɛ tiɲɛ fɔ a ko kira wa ne ye jogo belebeleba dɔ ye i la o ye jumɛn ye k'i bɛ maaw ka doni ta k'a k'i ka doni ye ni hadamadenw ye gɛlɛya sɔrɔ n'u nan'i ma i t'i ka da tugu mɔgɔ si ɲɛ i ka da yɛlɛlen don bɛɛ ye muso joli bɛ yen bi n'i mago jɔra a cɛ la a yɛrɛ bɛ cɛ dogo ou bien k'a fɔ cɛ ma ko e laloma i bɛ k'i bolo fɛn bɛɛ don ko la e sigi yan nɔ a ma ca dɛ o la fo muso k'a faamu k'a fɔ ja cɛ bɛ hadamadenw dɛmɛni min kɛ o de bɛ kɛ sababu ye ala fana bɛ i cɛ dɛmɛ arrahimuna yarhamhumur rahman maa o maa n'i bɛ hinɛ wallahi ala fana bɛ hinɛ i la maa o maa bɛ hinɛ ala ka kɔlɛw la wallahi i tɛ to fiyewu fo ala fana k'a ka hinɛ daw yɛlɛ i fana ye o la muso ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a cɛ dɛmɛ a bɛ fɛn minnu kɛ walimɔgɔw ye ka se ka cɛ bila o sira kan cogoya min na a ko kira wa ne ye juguba dɔ sɔrɔ i la a ko e ma mɔgɔw ye fɛn foyi la n'o ye ɲɛnɛmaya gɛlɛya dɔ ye f'i k'i sen don u fɛ k'u dɛmɛ o ko la o de la kira tun b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam k'ale ka tugu mɔgɔ dɔ kɔ a mantonw na k'o dɛmɛ a ka baara dɔ la ou bien a bɛ ka fɛn min ɲini k'a dɛmɛ o sɔrɔli la k'o ka di ale ka kalo kelen kɛ a bɛ ka tigɛ jɔ Madina misiri la ale ka kalo kelen kɛ misiri kɔnɔ a bɛ Alabato la i ma ye ja k'i mɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kira y'o bila hali ka taa kalo kelen haliwa kɛ Alahu taala ye parce que a b'a dɔn ala bɛ jɔn fɛ jɔn min b'a balima dɛmɛ i y'a ye wallahu fi awni al-abdi ma dama al-abdu fi awni akhihi ala bɛ jɔn dɛmɛ jɔn min b'a balima dɛmɛ o la kira muso min n'o ye an ba Khadija ye si ko tɛ furu kɔnɔ muso ka kɔrɔ n'i ye i ka kɔrɔ ni cɛ ye basi foyi t'o la nka kira ye Khadija furu ka sɔrɔ Khadija si bɛ san 40 kira si bɛ san 25 ayiwa imam Thierno i bɔra ka nin walawala an ye a diyara an ye i da sera kuma dɔ ma n bɛ segin ka na o ɲininkali la parce que furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ furu ka bon furu ye fɛnba de ye muso jigi y'a cɛ ye cɛw jigi y'a muso ye ni danaya tɛ furu kɔnɔ dɔrɔn furu tɛ yen ni muso tigɛra cɛ la o sigi bɛ kɛ cogo jumɛn na ani ni cɛ tigɛra muso la o sigi bɛ kɛ cogo jumɛn na parce que an muso an bɛ an disi gosi ni an cɛw de ye an ka ministre de ye an cɛw ye an ka président de y'u ye an ka fɛn bɛɛ y'u ye ministre bɛ jamana kɔnɔ président bɛ jamana kɔnɔ mais an cɛw de ye an ka ministre ye olu de ye an ka présidents ye olu de ye an faw ye olu de ye an balimakɛw olu de ye an teriw ye an daɲɔgɔnw don bon n'a fɔra i faso bila k'i baso bila k'i diyaɲɛ ko to yen ka tugu cɛ min kɔ k'o de ka di o y'i ka diɲɛ garijɛgɛ i ka lahara garijɛgɛ ye une fois dans la vie n'a fɔra ko muso ka tigɛ cɛ la ou bien cɛ ka tigɛ muso la ne bɛ fɛ o furu bɛ taa cogo min na imam Thierno e ka o walawala anw ni an filɛlibagaw ɲɛna furu kuntagala ka jan cɛ ni muso ka tigɛ ɲɔgɔn na k'u ka furu kɛ k'a ka ɲa ni danaya tɛ fɛn fɛn na a man di furu ɲɔgɔnmaw ta de ka gɛlɛ sinon ni danaya bɔra hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ fɛn bɛɛ bɔra o cɛ mais furu ɲɔgɔnmaw olu de ta ka gɛlɛn ne bɛ fɛ i k'o yɔrɔnin walawala o de la n y'i lasegin kɔ kosɛbɛ alhamdulillah ala k'an bɛ sababa ma amina an bɛ segin ka don kuranɛ kɔnɔ ala ko an ma ko kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ko alakira mantonw de ye mantonw la hɛrɛma ye danfɛn bɛɛ cɛ la mun na ko an bɛ ɲɔgɔn yamaruya ni ɲuman ye an bɛ ɲɔgɔn fatani ka bɔ juguman na
adamaden si tɛ yen k'a ka bɔ ladilikan ma adamaden si tɛ yen k'a ka bɔ bilasirali ma ni i cɛ filila walima i muso filila fɛn dɔ bɛ a bɛ fɔ a ma ko communication o kɛlen don k'an caman ka furuso jɛbi manque de communication bɛ yen furuɲɔgɔnmaw tɛ communiquer u tɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya problème minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de problème bɛ yen bi i bɛ t'a sɔrɔ ni cɛ y'a muso wele bi k'a bɛ hali conseil fitinin d'a ma muso bɛ funteni ale yɛrɛ bolo cɛ bɛ ka jɔnmaya de k'ale la ni cɛ fana muso y'a wele o fana bɛ funteni bon o ye filiba de ye hadamadenw tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to bamananw ɲuman na bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta n'i y'i muso ye fili dɔ de b'a la a kɛra a bɛ ka nkalon tigɛ walima i cɛ ye fili dɔ b'a la a bɛ nkalon tigɛ de kɛ i b'a lasigi i b'a fɔ a ye karisa ne y'i muso de ye kana nkalon tigɛ n ye ni min bɛ a fɔ n ye an ka jɛ ka ɲɔgɔn bilasira o la ni min bɛ yen n'o tɛ yen an ka kuma ɲɔgɔn ye o la ni kuma ɲɔgɔnya donna furuso kɔnɔ furucɛ ni furumuso cɛ ka conseils di ɲɔgɔn ma tuma dɔ la ka to ka kɛ mɔgɔ fana ye bi na fɛn dɔ taɲɛnen don an ka furuso kɔnɔ ne ba wallahi fɛn belebeleba de taɲɛnen don bi an ka furuso kɔnɔnaw la o de kɛlen don k'an ka furuso kɔnɔna bɛɛ tiɲɛ o ye ala ko suma ye ala ko suma ala de an da ka na an bila a ka dugukolo sanfɛ an bɛ tilen k'a fɔ bamanankan na ko maa nakun ka kɔrɔ ni i yɛrɛ ye kosɛbɛ ala min ye an bila a ka dugukolo kan dɛ anw ɲinɛnen don ala yɛrɛ kɔ i t'a sɔrɔ ni dugu jɛra dugukolotigi n'a ɲinɛna dugukolotigi kɔ sigi man d'an na dɛ diɲɛ yɛrɛ tɛ nɔgɔya an bolo o la an bɛ cogoya min na i ko bi misalila an bɛ exemple ta ouverture média kan yan nɔ aw fɛn fɛn na bɛ yan sisan ka fara ne yɛrɛ kan kun dɔ de ye an bɛɛ na yan kosɛbɛ est ce que an bɛ se ka n'an sigi a k'an b'o kun in bila kɛrɛfɛ ayi mun na parce que an nana kun de y'o ye wala ala fana nana n'an ye a ka dugukolo sanfɛ ala min yɛrɛ nana ni anw ye dɛ anw nana dugukolo sanfɛ fɛnw ye dɔrɔn ka ɲinɛ ala yɛrɛ kɔ i y'a ye parce que an bɛ ka ɲina furu ye fɛn belebeleba ye ala de y'a ɲina fɛ kuranɛ kɔnɔ fankihu maa tɔba lakum minan nisa a ko muso minnu y'aw diya ani musow cɛ minnu fana diyara a ye furu ɲɔgɔn ma ala yɛrɛ de y'a ɲini an fɛ ala kira tilala fana ka weleli kɛ jeunesse la ya ma'ashara shabab man istata'a minkum mulba'a falyatazawwaj a ko funangɛni o funangɛni ni ala ye furu se k'i ye k'i ka furu kɛ fo ala kira tilala k'a fɔ tuguni hadisa wɛrɛ la a ko ni maa o maa y'i ban ka furu kɛ lahara k'i t'ale mantɔn dɔ ye maa o maa musomani e si sera furu ye muso maaw bɛ k'i wele karisa n bɛ fɛ k'i furu i mansaw b'i lasigi karisa n bɛ fɛ k'i di karisa ma ale b'a la ko ayi ne ma pɛrɛn fɔlɔ wala ayi fo n ka tila kalan na wala ayi fo n ka baara sɔrɔ ala kira ko ni maa o maa nikahu sunnati a ko furu ye ale ka sunna dɔ de ye a ko ni maa o maa y'i jɛngɛ ka bɔ ale ka sunna la k'o tigi ta mɔgɔ tɛ ale dɔ ye falisa minni o la ni furuɲɔgɔnmaw filila an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ni cɛ ni jogo in bɛ ne cɛ la ala a bɔ a la ala ne muso ni jogo in bɛ ne muso la ala a bɔ a la mais i bɛ t'a sɔrɔ an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala kosuma yɛrɛ tan t'an bolo ma tɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye i y'a ye o la an ka hakili to la kosɛbɛ kosɛbɛ an ka communication kɛ an ka furusow kɔnɔ communication ka tɛmɛ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ni fili bɛ min ka côté la aw yɛrɛ ka sigi ka fɔ ka bɛn kɛ a la n'o kɛra ka ca ala fɛ furuso bɛ diya hali bi jɛmukan ye aw ko de ye aw bɔra ka karamɔgɔ ka kumaw lamɛn a ye ɲɛfɔli caman kɛ an ɲɛna imam Cerno ayiwa kunun furu ani bi furu kosɛbɛ u danfara ye jumɛn de ye an b'a ye kunun furu bi anw bɛ mariage minnu kɛ bi an bɛ labɛnnibaw kɛ an bɛ finibaw san bon an bɛ mairie kɛ ka cortège kɛ fɔlɔ olu dun tun tɛ yen kosɛbɛ mais n bɛ fɛ k'a dɔn kunun furu ni bi furu danfara jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah kunun furu ni bi furu danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o danfara kun ka bon dɛ a danfara ka bon kosɛbɛ kunun furu tun bɛ masaw de bolo kunun furu tun bɛ kɛ duw de ma nka bi furu bɛ denw de bolo bi furu bɛ kɛ furucɛ de ma n ma dɔn ni kuma in faamuyara kunun misaliyala Aisha ditɔ cɛkɔrɔba b'a fɔ n ye Aisha di karisalakaw ma o kɔrɔ Aisha dira famille bɛɛ de ma o la famille bɛɛ de bɛ nin intéressé Aisha la nka bi furu la denmisɛnninw de bɛ internet la ye ka don réseaux sociaux kɔnɔ Facebook la WhatsApp la gɛrɛnw na école la dɔw yɛrɛ tɛmɛtɔla bɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn nin ye muso ɲuman ye dɛ nin cɛ in fana ka di ne ye ni furu taara kɛ k'a bɔ masaw y'u ka responsabilité bila fɔlɔ depuis den fitinin masa tun bɛ
finingolo siri denmusomani sen na nin ye karisa muso ye depuis den kɔrɔbatɔ den b'a mɛn k'a fɔ ale ye karisa ka maminɛ ye depuis o yɔrɔ la fɔlɔ hakilina min bɛ to den kun na o de ye ne ye karisa de muso ye den yɛrɛ n'o bɛ kɔrɔbaya o bɔra an ka furu kɔnɔ an ko min ye min ja ko ka furu o ma ni min ye min ja n'o furula o ma min man d'u ye n'u y'o kɛ ɲɔgɔn na furu in bɛ bɔ dɛ. Imam Thierno min bɛ ne dabali ban o la fɔlɔ la i y'a fɔ cogo min ko faw de tun bɛ furu kɛ ka furu kɛ sokunda kabila kunda buruju kunda mais bi an b'a ye den yɛrɛ ni a diyaɲɛ cɛ olu de bɛ ɲɔgɔn ta ka na ni ɲɔgɔn ye ka na di mansaw ma ka ɲɔgɔn ta ka taa miiri la mansaw bɛ sɔrɔ k'u da don a la mais an b'a ye o furu tɛ bɔ kari la ka tɛnɛn sɔrɔ kalo 3 kalo 4 kalo 6 san 1 a cɛyalenba ye san 2 ye olu ka sɔrɔ hali den ma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ tila ka taa ɲɔgɔn wele furusa la donc ne bolo o bɛɛ dun ye diyaɲɛ furu ye mun de bɛ na n'o fɛnɛ ye min bɛ na n'o ye n ye min fɔ dɔrɔn masaw y'u jɔyɔrɔ de bila cogo jumɛn fɔlɔ an ko masa de tun bɛ denmuso ta k'a di furu la fɔlɔ fa de tun bɛ a lajɛ ni dɔgɔkɛ min bɛ yen a denkɛ min bɛ ɲin denmuso dɔw ma tellement que mɔgɔw kun kɛra ɲɔgɔn fɛ ka da ka sinji tun bɛ yen bi sinji yɛrɛ fo muso dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'olu tɛ sinji furu la tu tɛ balima furu la o de sinji furu ye o k'a sɔrɔ sinji ala ye danfɛn kelen min ɲininka fɛn min y'i diya n y'a d'i ma sinji fana b'o la a ko sinji ni maa o maa ye e tugu ni ala b'o tigi tugu ni maa o maa y'i tigɛ ni ala b'o tigi tigɛ o sinji bɛ cogo di an bolo bi furuso kɔnɔ an ye an sen bɔ sinji yɛrɛ la fɔlɔ bɛɛ b'a fɔ cɛw b'a fɔ ko n tɛ balima furu fɛ muso yɛrɛ fana b'a fɔ ko ne tɛ balima furu fɛ fo o hakilina nana to denw yɛrɛ kun na masaw fana ye den to yen sa ni den yɛrɛ ni maa min nana ale b'o di o tigila mɔgɔ ma o ye filiba de fɔlɔ bamananw ɲuman na ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ ka kɛ a den kɔrɔ o la fo masaw k'a dɔn k'a fɔ nin den ala y'a di ne ma don min na e de ye den in bɔ hata a ka banakɔtaga n'a ka sugunɛw la den tɛ se ka yɛrɛ bɔ foyi la e de ye den dege fɛn bɛɛ lajɛlen na i jija i ka éducation ɲuman don den na n'o kɛra don min n'i bɛ fɛ k'a don fɛn na a bɛ sɔn i ka fɔta ma nka bi anw bɛ denw to yen fo denw ka fɛn bɛɛ k'u kunkolo kɔnɔ kunkolo mana fa e bɛ sɔrɔ k'i bɛ sɔrɔ ka den dilan non den tɛ se ka dilan o wagati la ala kira ko sallallahu alaihi wasallam 7 bɛ yen i jija i n'i den k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a daminɛ i den bange don ka taa sa san 21 ma i jija o ye den ka éducation man ka échapper o waati la i bolo a ko a fɔlɔ a ko la ibuhu sab'an i jija i den ka san 7 fɔlɔ i k'a la ɲɛnajɛ kan ka kɛ cogo di maa kan ka kuma maa fɛ cogo di maa kan ka tagama cogo di maa kan ka taga bɔ maa la waati jumɛnw i jija i ka kulonkɛ don n'i den ye a ka san 7 fɔlɔ la a ko a ka san 7 filanan na a dibuhu sab'an k'i ka jogo don i den na n kan ka kuma karisa fɛ cogo di ni teriw na n'i fɛ a n'u kan ka sigi cogo di ni maa min nana i kan ka fɔ den ma ji soli ka na a bɛ ji d'u ma cogo di k'i jija i ka ladabu don i den na a ka san 7 filanan na a ko san 7 sabanan sahibuhu sab'an a k'i jɛɲɔgɔn in k'a daminɛ san 14 na ka taa bila san 21 na a k'i teri ye i ni maa minnu ka di a k'olu dɔn a k'i sinjiw dɔn a k'i balimaw dɔn o la n'o kɛra don min n'i hakilina fɛn fɛn don a kunkolo la den tɛ ban ka d'a kan e ni den in de ye jɛɲɔgɔnma ye nka anw m'an denw to yen bi a bɛ taa kɛnɛma teri sugu bɛɛ b'a la a bɛ taa kɛnɛma jɛɲɔgɔn sugu bɛɛ b'a la n'a ni min nana don min na sa e mana fɔ k'o tɛ kɛ a n'o ma ni min farati a musomanin joli bolila bi k'u faso ye k'a to yen k'u bɛ fɛ k'ale di cɛ dɔ ma a ka ca a man ca a sɔrɔla mun de fɛ a sɔrɔla masaw ye den to yen den lamɔna a yɛrɛ ye a lamɔna bɔlɔn kɔnɔnaw la a kelen ka bɔlɔn kɔnɔna idéologie ta ka na n'a ye so kɔnɔ masaw sɔrɔla k'a fɔ k'olu bɛ sɔrɔ k'u ka hakilina don den na den bɛ ban o de ma o la fo masaw de k'u jɔ ka responsabilité kɔrɔ ala de ko lahara jɔ don ale bɛ jahanama bɛ da don ni adamadenw ni faraw de kafiriw de bɛ ta k'o kɛ ka jahanama da don o de ye jahanama dɔgɔ ye masa minnu ma tile u ka denbaya kɔnɔna na o la fo masa k'a jɔ a jɔyɔrɔ la ala kira ko masa bɛɛ bɛ ɲininka lahara i ye den minnu sɔrɔ i bɛ taa ɲininka denw bɛɛ lajɛlen ka kungo la muso bɛ ɲininka cɛ ta la cogoya min na cɛ fana bɛ ɲininka muso ta la ten o la fɔlɔ furu la masaw de tun bɛ furu don furu tun bɛ don du de ma an y'an den di karisalakaw ka kabila ma an y'an den di karisalakaw ma ni muso nana muso bɛ ta an de
kɔɲɔmuso filɛ Aisha an y'a di aw ma aw ka don aw sogo n'aw golo cɛ an y'a kalifa Abdin na Abdin fana ne kɔrɔkɛ bɛ n'o ye Latifu ye n fana y'a kalifa Latifu la Latifu b'a k'ale fana kɔrɔkɛ bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn wele ten fo ko bɛ taa se alimami yɛrɛ ma a bɛ taa gulon dugutigi la est-ce que muso min kalifara nin bɛɛ la o furu bɛ sa tɛ yan nka anw ye furu to yen bi denmisɛnninw de bɛ téléphone na ye dɔrɔn a bɛ cɛmanin dɔ ye Facebook sanfɛ u bɛ baro kɛ tile kelen tile fila saba a bɛ na a b'a fɔ ko n ye cɛ dɔ sɔrɔ bawo k'a bɛ yɔrɔ jumɛn k'a bɛ nin yɔrɔ la k'a wele ka na o bɛ na u bɛ furu siri ten u bɛ taa o sirila cogoya min na n'o sara ten est-ce que a kan ka bali mɔgɔ la a man ka bali mɔgɔ la ka d'a kan a ma siri yɔrɔ la muso m'a lajɛ yala ne den bɛ ka furu cɛ min ma mɔgɔ sugu jumɛn don u ka famille bɛ cogo di fɛn dɔ bɛ yen a fɔ ma ko wirasa n'o ye tiɲɛ ye n'i y'i den ni mɔgɔ dɔ ma n'o y'a sɔrɔ u ka du kɔnɔ k'a mɔkɛ kɔrɔ dɔ tun bɛ k'o ye tiɲɛnikɛla tun ye ni zon de tun don ni Ala ma jan i den bɛ zon dɔ wolo ka d'a kan tiɲɛ don a bɛna tiɲɛ fɛ n'a sɔrɔ o tigi ye mɔgɔ sugu f'i ka o bɛɛ de dɔn fɔlɔ karisa u ye jɔnniw ye Ala kɛra ko fasfar bi zati dini est-ce que bi diinɛ b'an ka furu kɔnɔ mais karamɔgɔ e bɔra ka yɔrɔ dɔ fɔ imam Chorno e y'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ den tun bɛ mara cogo min na ani bi denw ko an banna bi ko ka denw mara k'an ye denw to yen nɔ u k'u sago kɛ bɔlɔn kɔnɔ i b'a dɔn bi tile fɛnɛ ani kunun tɛ kelen ye parce que fɔlɔ la i dɔgɔkɛ tun bɛ se k'i den minɛ k'a gosi i kɔrɔkɛ tun bɛ se k'i den minɛ k'a gosi i sigiɲɔgɔn tun bɛ se k'i den minɛ k'a gosi foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ kɔ wa i den tun bɛ minɛ ka taa don école la ka éduquer hadamadenya la foyi tun tɛ bɔ a la mais bi an y'a ye i yɛrɛ woloden n'i y'a bugɔ cogo dɔ la n'Ala ma jɛ i bɛ kaso kɛ i tɛ se k'i den gosi bi ka bana i sigiɲɔgɔn tɛ se k'a gosi k'a bana i kɔrɔkɛ tɛ se k'a gosi k'a bana e yɛrɛ min ye den bangebaga ye i tɛ se k'a bana bon n'i y'o kɛ jamana sariya fɛnɛ b'i nɔ minɛ ko parce que i y'i den ci k'a bana ko den n'o man kan donc denmisɛnnin yɛrɛ a bɛ denmisɛnnin kun na ne mansaw tɛ se ka ne gosi gosili bɛ gosili la u tɛ se k'a kɛ ne na n'a ye ka tɛgɛɲan kelen kɛ a tulo kɔrɔ ou bien a bobara la ou bien a kɔ la u b'a dɔn k'a fɔ ko bugɔli bɛ bugɔli la ko mansaw tɛ se k'o k'u la est ce que o de fɛnɛ tɛ ka denmisɛnninw bila ka tiɲɛ wa alhamdulillah Ala fɛ Ala k'an bɛ sɔn o ma an t'a la an bɛ fɛ ka Mali kura de jɔ n'i y'a mɛn jamana o n ko jamana bɛ daminɛ du de la fɔlɔ o la an ka mara segin an ka du kɔnɔnaw la cɛ ka muso mara muso fana ka sɔn k'a fɔ ne sɔnna ka don nin ka furu la ne kan ka sɔn marali ma den k'a dɔn ne baw ani ne faw olu de ye ne ka ɲɛnɛmaya sababu ye n ko Ala ko an ma k'an kana fɔ hali ta ko an kana fɔ ma ko off i dimi ni masa kɔrɔ cogo cogo hali kana ŋuna e ma dan ŋunani mɛ f'e ko n t'a la i masa yɛrɛ ma est ce que i ma kɛ dangaden ye kɛra ye e jɔna bi i yɛrɛ masaw ɲɛna f'i b'a fɔ ko a bɛ fɛ ka min kɛ ne tɛ don a la subhanallah o la an k'a lajɛ an ka mara segin wallahi n'an ye du jɔ kura ye éducation min tun b'an ka du kɔnɔ kunun an k'o éducation kelen na an ka du kɔnɔnaw la an bɛ ka tugu minnu kɔ bi n'o ye nansaraw ye dɛ an k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ tɛ k'u gɛn bi ka taga mun na u bɛ k'u gɛn hakilina jugu tɛ yan o la o hakilina jugu min b'an ka du kɔnɔ f'an k'o de bɔ an ka du kɔnɔ an ka diinɛ ye mara min fɔ an danbekɔrɔ tun ye min ye an k'o don an ka denbaya la n'o kɛra a bɛ ɲɛ nka n'an ko ko ni n den bugɔ wala ni dɔ ye e den bugɔ a nana fɔ e ɲɛna e ko hali sini i den de don n'a y'a ɲɔgɔn wɛrɛ k'a bugɔ siɲɛ wɛrɛ den bɛ sɔn ka kojugu ye o tigi la mais ni e yɛrɛ wulila ka kɛlɛ k'o tigi fɛ ko mun na k'a magara e den na est ce que e den tɛna tigɛ e yɛrɛ la mais est ce que imam Chorno ni jamana ma fara parents ka denfa ni denbaw kan est ce que den bɛ se ka dilan parce que fɔ den k'a dɔn hali n'a fa n'a ba tɛ n'a ye fɛn dɔ kɛ kolankolon dɔ kɛ donc a b'a dɔn ko lasago yɔrɔ dɔ b'a la bagabagali yɔrɔ dɔ b'a la walasa a bɛ se ka ko minnu na n'a bɛ ka ko minnu kɛ a bɛ se k'a dabila mais ni o tɛ den kun na k'a dɔn k'a fɔ n fa tɛ se ka n bugɔ ka n bana n ba tɛ se ka n bugɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka n bugɔ bon ni jamana min i sen don a la denfaw fɛ est ce que den bɛ se ka mara jamana bɛ k'i sen don a bɛ dépend anw yɛrɛ de la sisan anw b'an jija an ka du dilan bɛɛ de bɛ jija i ka du la koyi i tɛ sigi ka du to yen ko fo denw ko k'u tɛ mara de koyi masa minnu fɛnɛ bɛ yen n'u tɛ foyi k'u denw ye u ka fɛɛrɛ bɔ kɛ u tɛ fosi kɛ est ce que o masatigiw fɛnɛ bɛ se k'a fɔ k'u b'u denw dilan i tɛ wari d'a ma i tɛ foyi d'a ma est ce que mara ma tiɲɛ depuis o yɔrɔ fɛnɛ na masa kan k'i mago de don den na an ma bɔ sisan k'a fɔ k'i den man ka san 21 sɔrɔ an ye étape 7 fɔ étape 3 an ko 7 fɔlɔ i ka i den na ɲɛnajɛ étape 2nan ye jumɛn ye i ka den jogo dɔn étape 3nan ye jumɛn ye i ka den k'i jɛɲɔgɔn ye
mɔgɔ tɛ se k'i jɛɲɔgɔn ye a bɛ jɔ fɛn minnu na e de b'a dɛmɛ o la o de ye jɛɲɔgɔnya ye o. mais bi masa caman kɛlen don k'i bolo jigin ka bɔ n'o kɛra ni e ko ko don min na k'i bɛ n'i ka hakilina don den na an bɔra k'o de fɔ misalila sisan nin ye ne ka téléphone carte mémoire min b'a la ne ye téléphone in bila k'a fɛn dayɛlɛ bɛɛ bɛ k'a ta k'a kɔnɔ est ce que don min na ne ko n bɛ n ta k'a kɔnɔ a bɛ fa wa a tɛ fa. a bɛ fa. mais ni ne yɛrɛ n ka téléphone mémoire conservé k'a bila n yɛrɛ kelen ne kelen de bɛ n ka fɛnw k'a kɔnɔ fɛn min ka di n ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka taa don a kɔnɔ o la i den fana Ala de y'a di e ma téléphone b'i bolo cogo min na dɛ i den fana y'i ka fɛn dɔ de Ala de y'a di i ma k'i k'a don i sogo n'i golo cɛ k'i ka tila ka jogow dɔn a la o la anw bannen don o jogo in de la bi an tɛ ka denw jogo de dɔn jogo la belebele ye jumɛn ye bi Ala kira ko n'i den ye san 7 sɔrɔ k'i k'a yamaruya k'a ka seli ko n'a ye san 10 sɔrɔ ko n'a ma sɔn seli ma k'i k'a bugɔ yala bi seli b'anw bolo cogo di an ka denbaya la i bɛ caman ye u bɛ soli ka den lawuli ko wuli ko école bɛ yen bi mais ni école tɛ yen don min na den bɛ lawuli wa. masaw yɛrɛ dɔw tɛ seli kuma tɛ u k'a fɔ k'u bɛ denw bila sira ɲuman kan. bon o bɛɛ bɛ dépend masa in fana la mun na masa min bolo masa in tiɲɛna depuis yen a tiɲɛ yɔrɔ janyana masa tiɲɛ yɔrɔ janyana an bɛ k'o de fɔ ko in ye min ye f'an ka segin de bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la responsabilité min bɛ ni Ala y'a d'an ma wallahi n'an y'an kulonkɛ la lahara jɔ de bɛ nimisa ka da kan alqiyama Ala bɛna fɔ mɛlɛkɛw ye waqifuhum innahum lamas'ulun Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw u kana tɛmɛ dɛ a y'u bɛɛ lajɔ bi n bɛ n'u bɛɛ ɲininka lahara jɔ dɔw ma nɔgɔn dɛ n bɛ n'u bɛɛ ɲininka ka da kan maaw y'u ban n'i ban diɲɛ Ala tɛ foyi f'i ye n'i bɛ tila ka di Ala ma i kelen kaburu kɔnɔ ayiwa karamɔgɔ o diyara an ye Imam Chorno ayiwa i bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ an ɲɛna o la anw bɛ fɛ k'a dɔn sisan komi fɛn in bɛɛ ye furu yɔrɔ de ye kosɛbɛ muso ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ sisan cɛ ka hakɛ jumɛn bɛ a muso kan ani muso ka hakɛ jumɛn bɛ a cɛ kan kosɛbɛ i ka o ɲɛfɔ anw ni an filɛlibagaw ɲɛna muso ka hakɛ cɛ kan an bɛ na kuma belebelebaw kan dɔnnibaga dɔw bɛ taa n'a ye a bɛ taa fɔ hakɛ 11 ɲɔgɔn a ka hakɛ dɔ ye nafakatu ye n'o ye muso yɛrɛ fɛrɛbɔli ye n'i ye muso furu muso kan ka si so min kɔnɔ n'i ye muso furu muso kan ka fini minnu don n'i ye muso furu muso kan ka dumuni minnu kɛ nin bɛɛ lajɛlen ye wajibi ye cɛ de kan muso ka fɛrɛ bɔ fini a kan ka fini minnu don cɛ seko dama yira la muso kan ka dumuni minnu kɛ o ye muso ka hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye cɛ kan ka hakɛ min kɛ muso ye muso ka hakɛ dɔ fana ye cɛ ka jɛɲɔgɔnya ɲuman kɛ muso fɛ relation ɲumanw ka tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a ka to ka muso ka degun minnu bɛ kɛ muso kan cɛ ka bɔ u kalama muso ka vision ye minnu ye u ka se ka jɛ ka fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye muso ka hakɛ dɔ ye muso ka hakɛ dɔ fana ye cɛ kana muso buga a ɲɛda la muso a ka masiri ye a ɲɛda de i bɛ muso ka kungo mana se muso bɛɛ bɛ salon ni fɛnw na ni ɲɛda jɔyɔrɔ b'a la tɔw b'a dɛn wala cɛ k'i jija a kana muso bugɔ a ɲɛda la wala a ka ɲɛda in a k'i hakili to la a k'a jija fana a kana to ka muso danga ka to ka muso danga a tɛ bɛn o ye muso ka hakɛ dɔ ye a tɛ bɛn fana cɛ ye n'u bɔra kɛnɛ ma du kɔnɔna na a k'a datigɛ a muso la du kɔnɔna na a tɛ bɛn cɛ k'i datigɛ a muso la mɔgɔw man k'a dɔn yɛrɛ k'u bɛ kɛlɛ la a kana datigɛ a muso la ko n'u b'u ɲɔgɔn cɛ n'u donna so kɔnɔ a bɛ se ka yɛrɛ tigɛ muso la so kɔnɔna na a bɛ se ka gilɛn tigɛ muso la a bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen kɛ ni n'a sɔrɔ muso ka degun ka bon a kan muso ka hakɛ dɔ fana ye cɛ ka tilen ani muso wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ muso wɛrɛ bɛ cɛ bolo ka d'a kan Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko a ye muso furu muso minnu y'aw diya masna wa sulasa wa ruba'a o la a bɛ bɛn cɛ ka muso furu kelen cɛ bɛ se ka filanan ta cɛ bɛ se ka sabanan ta cɛ bɛ se ka muso ta fo 4 nin ye sariya de ye silamɛya sariya de Ala de ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ o la ni muso wɛrɛ bɛ cɛ bolo a bɛ ɲini cɛ fɛ a ka tile muso ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o la sisan nin kun ye hakɛ dɔw ye n'o ye hakɛ belebelebaw ye muso ka hakɛ an bɛna cɛ fana ta la cɛ ka hakɛ min bɛ muso kan o ye hakɛ damadamani an bɛna damadamani fɔ fana na o fɔlɔfɔlɔ de ye muso k'i jija k'a cɛ labato ni cɛ y'a yamaruya fɛn o fɛn na muso ka k'o kɛbaga ye ni cɛ ko karisa n tɛ fɛ k'i bɔtɔ ye fitiri fɛ muso kana bɔ tuguni ni cɛ ko karisa n tɛ fɛ k'i ye nin ko in na muso k'o ye k'o to yen a ka cɛ labato fo n'a kɛra ni cɛ ko k'a b'a bila a ka Ala kota ni cɛ kɔni ko k'a b'a bila a ka Ala kota muso kana sɔn o ma a tɛ bɛn muso ka a cɛ labato Ala sɔsɔ la ka d'a kan Ala de y'a n'a cɛ bɛɛ lajɛlen da a tɛ bɛn fana muso ye muso ka bɔ cɛ ka du kɔnɔ f'a ka jɛn ɲini cɛ fɛ n'a bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ a b'a fɔ cɛ ye muso kana taa yɔrɔ si f'a k'a fɔ a cɛ ye n bɛ fɛ ka taa nin yɔrɔ la ni cɛ sɔnna a bɛ taa ni cɛ ma sɔn n'a taara a bɛ jurumu sɔrɔ n'a tagara sen bɛ yɛlɛ bɛlɛ o bɛlɛ kan a bɛɛ lajɛlen b'a danga a bɛ tɛmɛ jiri o jiri kɔrɔ a bɛɛ lajɛlen b'a danga o ye cɛ ka hakɛ dɔ ye muso kan cɛ ka hakɛ dɔ fana
o ye jumɛn ye o de a tɛ bɛn muso ka dilan tigɛ a cɛ la muso o muso n'i ye i kɔ don i cɛ la dilan sanfɛ k'i yɛrɛ tigɛ a la fɛn dɔ kama ko mɛlɛkɛw bɛ sigi danga fo ka dugu jɛ mɛlɛkɛw dun ye danfɛn mun ye Ala ka danfɛn sanumanw don Ala t'u bila foyi la fo k'o kɛ o tɛ Ala ko ta fɛn foyi la olu ye mɔgɔ min danga o ka danga tɛ jigin a b'o tigila mɔgɔ minɛ cɛ ka hakɛ dɔ fana ye jumɛn ye o de ye muso k'i hakili to cɛ ka sokɔnɔna na k'i hakili to cɛ bolofɛnw na a k'a bɛɛ lajɛlen natanga a k'u kɔlɔsi a seko dama yira la nin ye hakɛ belebeleba dɔ ye n'o ye cɛ ta ye u bɛ jɛ hakɛ fila la an bɛna fila fɔ o la a fɔlɔfɔlɔ u ka ɲɔgɔn bonya furu ɲɔgɔnmaw ka ɲɔgɔn bonya cɛ ka muso bonya muso k'a cɛ bonya u ka hakɛ filanan dɔ ye jumɛn u ka ɲɔgɔn ka gundow kɔlɔsi cɛ ka secret bɛ n'i bɔra kalama kana Ala kale mɔgɔ ye Ala ye e ye n ta kunna don dɔ fana a fana bɛ n'i ta dɔ ye o la n'i ye min y'a la i k'o sutura nka e n'i teri min mana sigi e b'i cɛ i muso gundo fɔ wala e n'i teri mana sigi i b'i cɛ gundo fɔ o la o ye muso ka hakɛ ye o cɛ fana ka hakɛ dɔ aw ka ɲɔgɔn gundo kɔlɔsi Ala k'an bɛ sababa ma waati cogoya kama an bɛ nin fɔ teliya la o diyara n ye an b'i fo ayiwa karamɔgɔ furu tabiyaw bɛɛ fɔlen ka fɔ furu yɛrɛ min o bɛɛ fɔlen kɔ sisan nɔ an b'a ye fɔlɔ silamɛ furusiriw ani sisan silamɛ furusiriw danfaraba de bɛ an ɲɔgɔn cɛ sabula fɔlɔ silamɛ furusiri la papiye kun t'a la mais bi n'i y'a ta k'a lajɛ papiye b'a a la donc mun de nana n'o papiye ko ye yalima papiye ko yɛrɛ nafa jumɛn de bɛ a la an ka silamɛ furusiri kɔnɔna la bi alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah papiye ye fɛn belebeleba ye hatta silamɛya y'a ɲini n'an bɛna juru don ɲɔgɔn na k'an ka papiye k'a la seere ka sɔrɔ a ka fɔ karisa ye nin juru don karisa la karisa ni karisa y'a seere silamɛya y'o ɲini o la papiye fana kɛli furu la basi foyi t'a la ka da ka kɔsa in na an ye fɛn dɔ ye i bɛ muso caman ni a ka silamɛ furusiri kɛra ni mairie ma kɛ ni y'a ɲininka a b'a fɔ ko foyi ma kɛ ko silamɛ furusiri dɔrɔn de kɛra o la an yɛrɛ minnu ye silamɛw ye an commencera ka an yɛrɛ ta in minimiser ko silamɛ furusiri dɔrɔn de kɛra kɔsa in na an ye nin ɲɔgɔnna baro dɔ sigi an bamuso dɔ minisiri kɔrɔ don Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye a ko muso dɔw yɛrɛ bɛ don silamɛ furusiri na ko ni ko karisa ko mun na k'i ma mairie kɛ k'a b'a fɔ ayi ko an ka n'a ma ɲɛ n bɛ bɔ i y'a ye k'a sɔrɔ silamɛ furusiri différence dɔ b'a ni mairie cɛ an b'o fɔ an balima silamɛw ye alimami bɛ dugawu min kalan a b'a fɔ ko Ala n'a ka mɛlɛkɛw ka kɛ an seere ye karisa den karisa o dira karisa den ma Ala ni mɛlɛkɛw kɛra fɛn min seere ye o est ce que o kan ka taa manamana sa ten yan o la f'an ka dɔn k'a fɔ furusiri min bɛ siri misiri la fɛn denni tɛ dɛ Ala ni mɛlɛkɛw de kɛra seere ye k'a fɔ ko e kɛra karisa muso ye o ka fɛnnin dɔ kɛ e la dɔrɔn e k'a fɔ ko ne tɛ sigi n bɛ taa an ka so lahara jɔ i bɛ kungoba de sɔrɔ a kama filanan fana an ka musow k'a dɔn furusa bɛ cɛ de bolo bi muso caman bɛ n'u degunna dɔrɔn u bɛ sin ka minɛn fara ɲɔgɔn k'olu taar'u ka so n'i y'o kɛ n'i taara n'u y'o furu sa i mana furu hali furu 10 i bɛ jɛnɛya la i tɛ furu la i jɔ dɛ i jɔ Aisha an kana tɛmɛ o yɔrɔ kan kuma in nafa ka bon parce que a y'a yira sisan ko furusa bɛ cɛ de bolo a bɛ cɛ de bolo parce que i bɛ taa sɔrɔ karamɔgɔ e bɔra ka hakɛ caman fɔ imam Cɔrnɔ k'a yira k'a fɔ muso ka hakɛ minnu bɛ cɛ kan kosɛbɛ donc i b'a ye nin hakɛ fɛn fɛn bɛ cɛ kan ni cɛ dɛsɛra nin hakɛ ninnu na i b'a ye a bɛ muso caman tɔɔrɔ donc n'a ye muso caman tɔɔrɔ u dusu b'u kɛɲɛ u bɛ taa so fɔ furusa bɛ bɔ a la donc o ne bolo hakɛ de tiɲɛnen de nana ni furu sali ne b'a ye aw karamɔgɔw yɛrɛ de ko Ala ye furu da a ye furusa da nka tilala k'a fɔ tuguni Ala kira ko Ala ye fɛn min da n'a ka gon Ala ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan k'o ye furusa de f'an k'o faamu dɛ Ala y'a d'a ma a daga mais a ka gon Ala ye dɛ mais sisan donc a yamaruya de bɛ cɛ dɔrɔn de bolo ka furusa muso joko la o cɛ muso man ka taa furusa muso joko tɛ wa furu bɛ se ka wuli ni muso tɔɲɔna ka se hakɛ dɔ ma sariya bɛ se ka furu wuli ka bɔ muso kan nka k'a fɔ degunni dɔ nana furuso kɔnɔ gɛlɛya dɔ ye n cɛ sɔrɔ a dɛsɛlen don ka nasɔngɔ di tile 2 ye la garizɛgɛ tigɛ jɔn ye mais karamɔgɔ Ala de bɛ mɔgɔ garizɛgɛ ni koron gɛlɛyara i cɛ kan ni waati gɛlɛyara kan e ma se k'o supporter e ko e cɛ dɛsɛra e bɛ t'i cɛ tɔgɔ cɛ ka so i ko f'i ka bɔ furu kɔnɔ wala i ba ye dɔw yɛrɛ masa bɛ taa fo furuso la ka taa den yɛrɛ labɔ yen mais karamɔgɔ dɛsɛr'i kɔrɔ ko na k'an bɛ taa imam Cɔrnɔ i bɔra k'o fɛnɛ ɲɛfɔ sisan k'a yira k'a fɔ ni a gɛlɛyara muso bolo a bɛ gɛlɛya cɛ dɔw fɛnɛ bolo ou bien a bɛ nɔgɔya olu bolo o b'a sɔrɔ muso fɛnɛ tɔɔrɔ ni ɲani sugu bɛ mun bolo olu fɛnɛ bɛ boli biribiri ka taa muso furu sa parce
que o b'a sɔrɔ muso nege bɔr'u la ou bien muso kɛra lejuratɔ ye ou bien muso kɛra defotɔ ye donc yani lahara jɔ de bɛ minɛ o la bon o fɛnɛ dun ye hakɛ dɔ ye o ye hakɛ belebele de ye parce que ni adamadenw jɛra aw bɛ jɛ a nɔgɔya n'a gɛlɛya la Imam Shafi ko wala huzunun yadumu wala sururun wala bu'sun alayka wala rakhaw ɲɛnɛmaya foyi tɛ dumɛ tuma la a bɛ nɔgɔya f'i yɛrɛ b'a ko alhamdulillah tuma la fana ala bɛ waati dɔw koro i kan mais a bɛɛ dɔrɔn k'i lajarabi o la ni a gɛlɛyara tuma min na aw ka se ka ɲɔgɔn ka gɛlɛya supporter aw ka se ka sigi ɲɔgɔn fɛ aw ka se ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ o de ɲininen don nka n'a gɛlɛyara dɔrɔn e y'i muso labila wala a gɛlɛyara dɔrɔn muso taara sariya la o tɛ bɛn furu ma dabɔ o kama furu tɛ gulokiba ye k'a fɔ ko n'i sɛgɛnna donni na k'i b'a bɔ k'a gulo i n'a fɔ an b'o fɔ cogoya min bamanankan na ala k'an bɛɛ sɔrɔ ayiwa Ayisa yani an ka téléphone nabila an b'a yira k'a fɔ karamɔgɔ Imam Chorno a ye ɲɛfɔli caman kɛ an ɲɛna furu tɛ gulokiba ye furu ye sutara de ye wa gindo bɛ masa Aramani kelen pe dɔrɔn de bolo furu gindo ka dun kosɛbɛ kosɛbɛ nka an b'a ye furu sisanama ni cɛw dimina dɔrɔn u b'u musow ka gindo ta k'a da lɛfɛ kan ni dun y'i ka sokɔnɔ kuma bɔ a kɛ baarayɔrɔ kuma ye k'a kɛ barokɛyɔrɔ kuma ye Ayisa i muso labila i yɛrɛ de labila ni dun fana y'i cɛ labila i yɛrɛ de labila parce que cɛ ni muso bɛ i n'a fɔ farisugumaw ka woro ni a fɛrɛ quoi ayi o tɛ i n'a fɔ u ye kelen quoi woro ni a fɛrɛ quoi cɛ ni muso de bi ten i farisogo dɔ de i muso ye muso fana i farisogo dɔ de i cɛ ye mais ni fɛnnin dɔ donn'u ni ɲɔgɔn cɛ muso bɛ wuli ka diɲɛ minɛ n'a ye donc ni o kɛra gindo bɛ bɔrɔtɔ i n'a fɔ cɛ dɔw fana bɛ yen nɔ ni kelen ni fila n'u ni muso ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ taa muso burujɛ ou bien u bɛ wuli ka taga jogo dɔw fɔ muso ma minnu tɛ muso la ka muso mangoya k'a nege bɔ mɔgɔw la k'a sɔrɔ an b'a ye karamɔgɔ aw yɛrɛ b'a fɔ imam ko ni hali muso jogo ma n'i y'a minɛ infraction i n'a fɔ n'i y'a minɛ kojugu dɔw la k'i man ka lebu yɛrɛ yira mɔgɔw la i man k'a fɔ mais cɛ dɔw yɛrɛ de b'a kɛ u dalagɛsɛ ye karamɔgɔ yɔrɔ olu fɛnɛ tɛmɛna dan kan dɛ an bɛ min fɔ dɔrɔn o ye k'a fɔ muso dun ni bonya ka kan an bɔra k'o fɔ yan o toujours adamaden k'a dɔn min ye karisa sɔrɔ a ɲɔgɔn bɛ se ka ne fana sɔrɔ n'a y'o dɔn dɔrɔn aw bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira hali bi aw sɔgɔlen bɛ ouverture média de la an ka bɔlɔlɔ siraw a ye jɛmukan in partage ka d'a ka jɛmukan in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ anw ni aw an bɛna téléphone nabila ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u sen don an ka baro la 20 72 99 83 an bɛ a ɲini équipe de technique fɛ a ka numéro défilé 20 72 99 83 n'a ye numéro défilé aw minnu bɛ fɛ ka aw sen don a la ayiwa numéro bɛ bɛɛ ka bila la Ayisa e tun bɛ fɛ ka Imam Chorno ɲininka silamɛ furusiri papier ko ninnu bɛɛ kɔfɛ sisan yalima cɛ mana muso furusiri ala sariya la a dan sigilen don muso kan a ka taa hali su kelen sigi a ka so wa parce que an b'a fɔ ko ni silamɛ furusiri la muso bɛ su kelen o su kelen si a faso la ko o bɛɛ ye haramu ye ni furu kɔni sirila dɔrɔn muso kan ka Ayisa an ka nin tigi ta fɔlɔ dɔ bɛ fɛ ka somɔgɔw an bɛ ala tanu aw yɛrɛ dun alhamdulillah ayiwa n balimakɛ voilà an bɛ ka ni Usali ka débat lamɛn an ye doni lamɛn a la mais Usali ye yɔrɔ min fɔ keleya kan vraiment a bɛ komi Usali ye kuma min fɔ o de t'a dɔn n b'a fɔ n bɛna fɔ ɲɛna cogoya min na en réalité i n'a fɔ kira yɛrɛ n'a ka somɔgɔw tun bɛ cogo min na waati dɔw la muso joli muso 9 i bɛ don i ka so i bɛ taa sɔrɔ balo tɛ yen mais anw bi ta t'o ye o anw ka bi ta i bɛ taa sɔrɔ dumuni bɛ kɛ sɔgɔma fɛ a bɛ kɛ tile fɛ a bɛ kɛ wula fɛ wagatiw ma yɛlɛma mais waatiw ka yɛlɛma tɛ ala de ye nɔgɔya k'an ye sinon hali sisan dɔw bɛ gɛlɛya kɔnɔ u ka dumuni ye dumuni kɛ waati kelen de ye mais i bɛ taa sɔrɔ don n'a muso bɛ don o don u bɛ daraka dun u bɛ tilela dun ni surafana ma sɔrɔ muso bɛ taa fɛ yen a bɛ taa dama kasi ne bɛ dumuni sɔrɔ nin tɛ kɛ ne la nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ or que c'est pas ça wala cɛ dɔ fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i ye kuma min fɔ tuguni cɛ min bɛ bɔ n'a muso ka degun ye tiɲɛ yɛrɛ la o yɛrɛ ni muso furu man kan a ko bɛ yen dɛ cɛ min bɔ ni muso degun ye o yɛrɛ ni muso furu man kan e ma se muso furu yɛrɛ fɔlɔ
wala cɛ min bɛ bɔ n'a yɛrɛ ka gundo ye o tigilamɔgɔ ma se muso furu yɛrɛ wala muso cɛ min b'a fɔ ko vraiment musow ka kuma caman tɛ kɛ nɔfɛ non i ma se muso furu ye muso bɛ kuma 100 de fɔ i bɛ kuma 100 in de lamɛn i bɛ 1 de ta la ka to i bɛ to yen n'a ye fɛn fɛn fɔ i b'a fɔ awɔ ne kɔni ne y'o faamuya MC in na mais an kɔni an b'aw fo kosɛbɛ a ka émission ɲuman an b'u lamɛn a diyara an ye a ka émission an b'a jukɔrɔma dimi mais Usain filɛ nin ye yan nɔ bi a filɛ k'a yɛrɛ kɛ cogo min na don o don a b'a yɛrɛ kɛ o ka fisa parce que bere b'a la ye ni Ala sɔnna a ma i n'a fɔ cogo jumɛn kosɛbɛ parce que ne ye Usain sigilen na bi kunkolo ninnu datugula ka ɲɛ quoi don o don an kunkolo bɛ datugu voilà a kana to ka kunkolo ninnu dayɛlɛlen to o ma ɲi quoi an kunkolo ma mɔgɔ si ma deli ka ne kɔni kunkolo lankolon in ye ale ta lankolon de ye denmisɛnninw de ta bɛ ka caya an bɛ kangari d'u ɲɛna an bɛna kangari d'u ɲɛna ni Ala sɔnna a ma voilà merci hali bi an ka nɛgɛjuru sira ye 20 72 99 83 an bɛ foli di aw ma aw minnu bɛ ka an lajɛ aw minnu bɛ ka partager ni waati in na k'aw yira la k'a fɔ an ni an ka imam Cɔrnɔ ale de bɛ ɲɔgɔn bolo bi a bɔra ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna Cɔrnɔ o tuma uniforme ko o fana jagoyalen don cɛw ka furu la an musow ka uniforme ko ayiwa hakili Aisha kun ye ɲininkali dɔ kɛ ayiwa yali i hakili bɛ ɲininkali la walima n bɛ se ka segin a kan i bɛ se ka segin a kan mɔgɔw ka faamu ko silamɛ furu sirilen yalima muso bɛ su kelen o su kelen si a fɛ ko bɛɛ ye haramu ye e bɛ se ka mun fɔ an ye o la i b'a dɔn furu ye bɛnkanw de don an bɔra k'a fɔ n'i taara ɲinini kɛ o ko bon an y'an den d'i ma n'an y'an den d'i ma bi an bɛ furu siri i bɛ taa ni i muso ye n'i sɔnn'o ma dɔrɔn i bɛ taga n'a ye ni e de ko sisan n bɛ fɛ ka nin wagati in kɛ fo an ka taa furusiri ni fɛnw kɔɲɔ i n'a fɔ an b'a ye yan a b'an fɛ yan cogoya min na basi foyi t'o la basi foyi t'o la Ala k'an bɛɛ sɔn ayiwa uniforme ko dun Cɔrnɔ olu tɛ cɛ ka hakɛ o hakɛ tɛ cɛ kan ayi olu ye doniw de ye i b'a dɔn furu ye fɛn dɔ de ye an ka tiɲɛ fɔ an b'a fɔ an balakaw ye n'i ye école maître ye i bɛ kilasi minnu kalan bɛɛ b'a kanu denmisɛnnin minnu bɛ n'i ka kilasi kɔnɔ o ni niveau ka s'i ma n'o kɛra o kalanni bɛ nɔgɔya i ma o la n'i ye cɛ e bɛna muso min furu e bɛ fɛ muso in ka na ka sɔrɔ muso in jogo donnen don o la n'o kɛra marali bɛ nɔgɔya mais e ye muso furu muso min yɛrɛ tɛ foyi dɔn ɲɛnɛmaya kɔnɔ a tɛ foyi dɔn furuso sigi la i n'a fɔ bi tellement que an baw ye fɛn dɔ don furu kɔnɔ n'a fɔra ko karisa ye cɛ sɔrɔ furusiri kan ka kɛ kalo kura i b'a ye masa bɛ hami ne den bɛna voile jumɛn de dɔn masa bɛ hami ne den kan ka taa cɛla la kan ka taa ni fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn nka n'i ye masaw sigi masa min bɛ hami ne den taara cɛla la a kan ka cɛ ladon cogo di a kan ka tobili kɛ cogo di a kan ka ni furuso yɛrɛ sigi kɛ cogo di u bɛ masa min ka programme u bɛ y'a fɔ cogo di programme kɔnɔ a bɛ compter dɛ masaw bɛ hami de ne den ka kɔɲɔ la uniforme jumɛn kan ka tigɛ karisa t'a la 1000 fini dɔ de tigɛra fo 2000 bazin ka tigɛ ninnu ye dunun de ye fɔ musow k'a dɔn k'a fɔ muso i ka aljinɛ y'i ka sokɔnɔna de nka muso o muso e ka hami bɛɛ bɛ kɛnɛma de kɔɲɔ b'an bolo kalo kura e ka hami bɛɛ bɛ kɛnɛma de nin y'an ka karisa ka denkundi bɛ yen karisa ka nin bɛ yen karisa ka pari bɛ yen n'o kɛra est ce que e bɛna sokɔnɔna hami a ma nɔgɔn bi i bɛ taa sɔrɔ muso min bɛ yen bi k'a mago donn'a ka sokɔnɔna la Ala kɛra ɲininka Rasulullah sallam ko muso ɲuman ye muso sugu jumɛn ye n'a ye jogo dama damani de fɔ a ko n'i ɲɛ dara a kan dɔrɔn k'i bɛ nisɔndiya n'a yeli ye n'i ɲɛ dara a kan a ka tobilikɛyɔrɔ la a ka sanu a bɛ fɛn min tobi a bɛ se ka dun kelen n'i ɲɛ dara a ka sokɔnɔna na n'i donna a ka so kɔnɔ a bɛ si dilan min kan a bɛ si a ka so yɛrɛ kɛcogo labɛnnen don n'i ɲɛ dara a ka lahala o lahala i bɛ nisɔndiya n'a ye a ko wa n'i y'a yamaruya diɲɛ fɛn fɛn fana na k'a b'i ka yamaruya kan labato. Allo 20 72 99 83 20 72 99 83 numéro minnu bɛ ka défilé kɛ a bɛ weleli kɛ olu la. Mais est ce que a dagali no cɛ ma ka muso furu min bɛ sokɔnɔna la ka sɔrɔ o t'a kalama i bɛna filanan furu k'a ka fɛn bɛɛ kɛ ka ban ka sɔrɔ min bɛ sokɔnɔ i ma foyi f'o ɲɛna. O man ɲi parce que a fɔra k'i ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ k'o ye muso ka hakɛ dɔ ye i k'i sara a la i n'a ka kuma kɛ a fana bɛ se k'i bilasira. Allo
An bɛ foli di an filɛlibagaw ma minnu bɛ ka partager minnu bɛ ka lamɛn Mali kɔnɔ ani a kɔ kan an ka foli bɛ aw ye aw minnu bɛ ka jɛmukan in partager ani Imam Thierno bɛ ɲɔgɔn bolo bi a bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ anw ni an filɛlibagaw ɲɛna wa n b'a dɔn mɔgɔ caman ye faamuyali sɔrɔ a la allo allo salam alaikum wa alaikum salam somɔgɔw fɛngɛ don wa ouverture média don wa awɔ ouverture média don d'accord n bɛ fɛ ka participer an bɛ k'i lamɛn allo ayiwa ne bɛ foli di aw ma a diyara an ye nin waati in kɔnɔ i bɛ k'an lamɛn min na a ma bɔ i bɛ waati in kɔnɔna la an lamɛn fɛn min na an bɛ hakɛto ɲini fɛ a ma bɔ dɔɔnin dɔrɔn awɔ o ma bɔ dɔɔnin walasa an ka ɲɔgɔn faamuya awɔ a ka ɲi sisan n ko karamɔgɔ bɔra ka kuma fɔ an ye signali sɔrɔ a la karamɔgɔ i t'a dɔn k'a fɔ an bɛ se k'a fɔ karamɔgɔ dɔnnikɛla don hali ni dɔnnikɛla tɛ a ye min fɔ ala sariya la o ye wulibali ye o sabu kɛ mun ye maa ba kɛmɛ di jamana kɔnɔ n t'a dɔn k'a fɔ ko furusa a yamaruya kisɛ kelen tɛ muso bolo a ba ka o yɔrɔ fɔ an ye o faamuya nka diɲɛnatigɛ la fɛn dɔ de bɛ yen fo adamadenw de ka o faamu ala ye furu da ka furusa da nka siga foyi tɛ min na ala ye bolokɔnidenw tamasiyɛn kɛ u tɛ kelen cogo min na furusi ni furusi kɛcogo tɛ kelen diɲɛnatigɛ kɔnɔ o cogoya la furu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen ye a degun ye so caman bɛ sangaso kɔnɔ bi i bɛ taa sɔrɔ u ni degun bɛ ɲɔgɔn na muso caman bɛ matila kan bi i bɛ taa sɔrɔ u ni degun bɛ ɲɔgɔn na o t'a bali k'a fɔ ko muso dɔ dalen bɛ sɛbɛn kan ko degun tɛ o kan furusi ni furusi degun tɛ kelen anw y'a ye waati min na muso dɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ ko 20 heures y'u cɛ sɔrɔ kɛnɛ ma o y'a sɔrɔ muso dɔw cɛ bɛ ka sili u kun fɛ olu kelen bɛ k'u kun k'u sigi karamɔgɔ sigi ka na karamɔgɔ ka kuma ma diɲɛ ko ko ni a kɛra furumuso la furuso kɔnɔna la o ye ala lajarabi ye muso kan ka ala fo ka da o kan ka o min ka sabali k'a sɔrɔ a ma kɛ jama ɲɛna sabali ye ka muɲu ala yɛrɛ kɔfɛ a tɔnɔ tɛ cɛ kan a tɔnɔ tɛ muso kan a tɔnɔ bɛ muso in de kan ni diɲɛ fɛn fɛn kɛ ala ye ala bɛ o de sara i ye ni cɛ y'an to a k'i sigi a ka ala lajɛ tuma dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ala ko ɲuman min se pasarati a bala yɔrɔ tɛ ale ala bolo jango juguman min kɛra zarati fo ale ala k'i sara ni a ye donc an ka to ala kɔ an ka muɲu an ka sabali sabu ala y'a yira ko anw bɛ fɛ ka don alijinɛ kɔnɔ ko ka sɔrɔ lajarabi caman ba bɛ ale ala bolo o lajarabili ninnu an ma se o kɔrɔ fɔlɔ malon to n b'i yɛrɛ fo n bɛ bɔ kuma na sabu maa caman bɛ min kɔ nin waati la fɔ ma n b'i fo nin waati kɔnɔna la karamɔgɔ cɔrɔ n bɛ a fo aw tɔ kelen n bɛ aw fo n b'a ɲini ala fɛ hali bi ala k'aw minɛ k'o kɛ an sigiyɔrɔ ye ala sabali di an ma a ka faamuyali ko ɲuman di an ma so kɔnɔna la sigi kɔnɔna la balimamanw ni ɲɔgɔn cɛ amina yarabi merci beaucoup an b'i fo Imam Thierno ayiwa e bɔra ka an balimakɛ ka ɲɛfɔliw lamɛn ala k'an nasara hɛrɛ la komi wagati sera mɛ an bɛ mɔgɔ kelen ou bien mɔgɔ fila an b'o fɛnɛ hakilina lajɛ peut-être t'a sɔrɔ a ka di mɔgɔ caman ye ka don ka hakilina fɔ ka fara i ta in kan donc an bɛ mɔgɔ fila lajɛ 20 72 99 83 20 72 99 83
an bɛ foli di aw ma aw minnu bɛ ka an lajɛ Mali kɔnɔ ani a kɔ kan n'aw bɛ ka jɛmukan in partager an ka foli bɛ aw ye Aisha e tun bɛ ka kuma dɔ ɲininkali kɛ imam na d'accord imam Ayiwa kuma jumɛn bɛ e bolo k'a fɔ furudenw ɲɛna walasa u ka furu bɛ ɲa furusaw bɛ se ka kɛlɛ cogo min alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ala kan bɛ sawaba ma furudenw k'a dɔn k'a fɔ furu ye fɛn belebeleba ye Allahu taala de y'a kanu kan k'a kɛ o la ala ye fɛn min kanu k'i k'o kɛ n'i donn'o la i ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ muɲu i ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ sabari bamananw ko ten ko ni ko bilenna cogo o cogo don n'a bɛ suma o la an k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen a bɛ fan bɛɛ de o la aw ka se ka sabali ɲɔgɔn ka gɛlɛya kɔrɔ ka ɲɔgɔn mara ala kama ka to ka fɛn dɔw fana lajɛ karisa ne taara ɲini don min na masaw tun bɛ se k'an jɛ a la nka u ye n bonya k'a di yan ka to k'i miiri o don na u y'a di yan don min na masakɛlama de nana n fɛ yen o la muso fana ni ale fana y'i miiri o la karisa ye diɲɛ muso bɛɛ to yen ka ne de kanu musow cɛ la o kɔrɔ ne fana kan ka n jija cɛ in na n'a filila bi ko n'a kuma fili bi a bɛ fili min kɔnɔ i bɛ to ka dugawu kɛ ala b'a bɔ a kɔnɔ o la an bɛ fɛn kelen min fana fɔ an balimaw ye fɛn dɔ bɛ an ka furu kɔnɔ bi a bɛ furu barika ban o dɔ ye furu nafolo gɛlɛyali ye ka furu fɛnw gɛlɛya anw ye karisalakaw de an ka laada ma nɔgɔn fo dɔw yɛrɛ b'o fɔ o ye kojuguba de ye ala ye fɛn o fɛn da a ye nɔgɔya de ɲini a la ala bɛ fɛn fɛn fɛ fana ala kira ko salasalam yasiru wala tu'asiru ko a y'a nɔgɔya aw kana gɛlɛya ka tila k'a fɔ tugun an balimamuso ɲɛna i ka furusiri don wallahi kana sɔn ka dɔn kɛ a don kojugu don dɛ a bɛ maloya bɔ i kan cogoya min na i bɛ den minnu wolo a si tɛ kɛ den min bɛ maloya ala kira ko ko n'adamaden ko k'a tɛ maloya ko min y'a diya k'a to yen k'a k'o kɛ awɔ kojuguba de don k'i jɔ mɔgɔw cɛla i bɛ dɔn kɛ kɔɲɔmuso a cɛ man ɲi a cɛ man ɲi a bɛ kɛ sababu ye k'i ka furu lafu k'a lakari a b'a lakari ka da kan i bɛna dɔn kɛ i jɔlen bɛ mɔgɔ minnu cɛla an bɛɛ b'a ye fɔlɔ ni muso furula u bɛ langana dɔ de bira a kunkolo la k'a kun datugu ɲɛda kana ye mun b'o kɛ sutara a donni min kɛra kɔɲɔso la de muso bɛ maloya n'a ye de k'a fɔ ale ni karisa de dara fo ka dugu jɛ o maloya bolo hali a kun tɛ se ka tagama mɔgɔw cɛla o la u b'a ɲɛw datugu n'a bɛ tɛmɛ fo dɔ k'a tɛgɛ minɛ o de la maɲabaga bɛ k'a kɛrɛfɛ k'a tɛgɛ minɛ ka taa ɲɛgɛn na k'a tɛgɛ minɛ ka segin n'a bɛn ko bɛ fɛn min na k'a tɛgɛ minɛ i bɛ taa sɔrɔ o maloya min tun bɛ muso la o de bɛ kɛ sababu ye a bɛ den wolo den minnu bɛ maloya a bɛ den wolo den minnu bɛ saamɛ nka e ka kɔɲɔ don e k'i jɔ jama cɛ la k'a kɛ dɔn in e subhanallah komi waatiw yɛlɛmara de karamɔgɔ ayi an de bɛ ka yɛlɛma tile min tun bɛ bɔ fɔlɔ a tun bɛ bɔ yɔrɔ min na o bɔ yɔrɔ yɛlɛma la anw de bɛ ka yɛlɛma anw ka yɛlɛmali an ma ko waati bɛ ka yɛlɛma waati tɛ ka yɛlɛma dɛ tile bɔ yɔrɔ ma changer a bin yɔrɔ ma changer adamadenw de bɛ ka na ni hakilina kuraw ye ka da kan an bɛ ka mara occidentaux minnu bolo hakilina jugu de b'u bolo min b'an ka du ci u b'u t'u ka so ko an ka sow ci fɔlɔ u tun bɛ na ni kɛlɛkɛminɛnw de ye ka na an kɛlɛ nka u nana ye k'a fɔ kɛlɛ min ka jugu adamaden ma n'o ye kɛlɛ bɛɛ ye o de k'a kɛlɛ hakili la i bɛ hakilina jugu don a kɔnɔ n'o kɛra sini wallahi du ninnu tɛ ɲɛ u bɛ fɛ k'an ka du tiɲɛ don nataw de la ala k'an kisi ka bɔ a ma amina Aisha waati sera an bɛ fɛ i ka folikan kɛ ani ka dakurunya laban fɔ jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ waati sera an ka folikan an b'o lase an filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli belebeleba lase an ka imam ma i ni ce wele jaabili la a diyara n ye ka fiɲɛna nin tɛna k'i wele ko fɔlɔ nin tɛna k'i laban ye an bɛ n'i wele an ka plateau kan walasa i ka ɲɛfɔli caman kɛ an filɛlibagaw ye walasa an ka furuw bɛ ɲa cogo min o bɛɛ tɛmɛnen kɔ k'a fɔ an filɛlibagaw ɲɛna halisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ minnu bɛ anw labɛn weekend o week hali bi ka dɔn tɛmɛni kuma ye Aisha walasa an ka kuma laban di karamɔgɔ ma imam ma ka jɛmukan kuncɛ o bɛɛ kɔfɛ an bɛ foli di an makilibaga ma an tɛ sɛgɛn kɔ n'o ye K Stop Coiffure u sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Buwasobugu ma ni mɔgɔ min bɛ aw bɛ fɛ k'u wele aw b'u wele 71 61 72 28 n'aw wele dɔrɔn an n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tana wa ɲininka laban bɛ n bolo k'o tɛŋu ɲini karamɔgɔ la sani an ka kuma kuncɛ karamɔgɔ an b'a ye bi bogotigi caman bɛ yen u b'u ban furu ma tagalen ɲɛfɛ u bɛ taga misiri la ka 2000 di ko alimami ka dugawu kɛ n ka furuko la yalima mun de bɛ na n'o bɛɛ ani mun bɛ e bolo k'o se o musow ma fɛnɛ nin yɔrɔ in na an b'a f'u ye dɔrɔn mɔgɔ kana sɔn ka u ban an bɔra k'a fɔ yan kira ko furu y'ale ka sunna de
ni maa min y'i jɛngɛ ka bɔ a ma k'i t'ale dɔ ye wala ni si sera furu ni maaw nana i ɲini ni banna don min na i bɛna ɲini ni ala fana banna tɛ ɲɛnabɔ dɛ wala ala mana latigɛ waati min na ka maaw ɲɛ si ma dugawu kɛ i ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ ye nka ni e ye laseginin kɛ i ma sɔn don min na n'i fana mago nana jɔ a la ni ala fana ma sɔn f'i bɛ taa misiri la ka taa di misiriwelaw ma ko ka dugawu kɛ k'a sɔrɔ olu dɔw yɛrɛ i bɛ se ka taa furu dɔw yɛrɛ ma a bɛ n'a fɔ ni ɲin ka jɛ wagati min na n'i ma gasake o la n'a bilenna a tɛ se ka gasake i bɛ numéro fɔ ka sɔrɔ ka kuma kuntɛ masa dɔw fana bɛ yen kuma dɔw la olu b'a fɔ k'u t'u denw di ko fo den ka tila kalan na o ye fili ye dɛ bon kalanko fana b'a la mais caman fana bɛ yen nata de bɛ na ni a ye parce que u b'a fɔ ko wari tɛ karisa kun karisa tɛ se den kɔrɔ a tɛ so ɲuman di yan donc an masa caman b'u tɛ an tɛ ala ko an ma kuranɛ kɔnɔ wa ma min dabatin fil ardi illa ala allahi rizquha ale de jɔlen don danfɛn bɛɛ garisɛgɛ wala ka n'i den di mɔgɔ ma k'a tɛ se den kɔrɔ ala de bɛ se bɛɛ kɔrɔ wa bɛɛ donni bɛ ala de kan maa si dun tɛ maa si kan n'i den garisɛgɛ ka ɲi n'a furula cɛ ma dɔ bɛ fara cɛ ka sɔrɔ kan nka ni e y'i ban ni maa min nana i b'o tigi sen lajɛ f'a kunkolo est ce que ni den kan ka di karisa ma ayi e k'a di ala ma n'i y'a di n'ala sɔnna ma ala tɛna i cɛ la dɛsɛ ala k'an dɛmɛ ala ka barika don a bɛɛ amina ala k'an n'aw dɛmɛ a diyara an fana kosɛbɛ alhamdulilah halisa minnu bɛ yen nɔ tuguni aw bɛ fɛ ka an ka ni jɛmukan in sponsoriser walasa ka jɛmukan in ka sankɔrɔba sɔrɔ aw bɛ se ka weleli kɛ 79 38 19 14 79 18 79 38 19 14 merci a bɛ weleli kɛ walasa an ka jɛmukan in ka san sɔrɔ halisa. Merci Aisha, an b'i fo karamɔgɔ Imam Thierno i sera kɛnɛ kɔnɔ a diyara n ye an bɛ a fɔ ni ala ma basi wɛrɛ kɛ baro in tɔ bɛ yen nɔ i bɛ dugawu kɛ ka an ka kɛnɛ kun cɛ ni an n'an filɛbagaw ye ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ ala ka barika don an n'aw bɛɛ la ala k'an ka jamana kolo suma fitinɛ b'a kɔnɔ ala k'a dufan an ka ɲɛmɔgɔ ala k'o fanga se an ka du ala k'a jɔlen to ko nin dɔgɔkun ye semaine de la réconciliation wan t'a dɔn jumɛn ye u y'a fɔ télé la o b'a jira k'a fɔ hali furuɲɔgɔnmaw k'u jija fitinɛ bɛ du kɔnɔ a bɛɛ ka bɔ fitinɛ man ka jamana kɔnɔ ala k'a ban ya rabi ala ka barika don an n'aw la ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye n bɛ n tɔgɔma fo nin kɛnɛ kɔnɔ n'o ye Thierno Ndiaye ye ala k'a ɲuman segin ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ka ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ fo ka dugawu kɛ téléso in baarakɛla bɛɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw bɛɛ ye ala ka kɔrɔta da n'aw bɛɛ ma allahumma bihaqqi man ahbabtahu wa ba'astahu wa ajabta da'wata man bihi tashaffa'u faj'al lana min kulli dhiqin makhraja waltuf bina ya man ilayhi al-marji'u summa as-salatu ala an-nabiyyi wa alihi khairil anam man bihi tashaffa'u subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ i fo karamɔgɔ ala ka dugawu bɛɛ minɛ an b'i fo nin bɛ fu siri an ka bi jɛmukan na an bɛ foli di aw ma Mali kɔnɔ ani a kɔ kan aw minnu ye jɛmukan in filɛ k'a partager ani aw minnu ye weleli kɛ k'aw hakilinaw fɔ an ka foli bɛ aw ye k'a yira aw la k'a fɔ nin jɛmukan in bɛ sigi aw ye samedi o samedi ani dimanche o dimanche aw k'o di a bɛ bɛɛ de ko fɔ ni ala sɔnna ma an bɛna hakilitigi wɛrɛ wele ka kunkolotigi wɛrɛ wele aw ni o bɛna sigi semaine wɛrɛ ni ala y'o yira aw ni aw la an ka foli bɛ kalili ye an ka mananje an b'a fo k'a jakite o la an bɛ foli di an ka équipe de technique ma Burulayi Danbɛlɛ timinanja Burulayi Dunbiya timinanja ani cɛsiri an b'a fo la o la an bɛ bi ta in bila ni ala ma basi wɛrɛ kɛ anw ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ a k'an bɛn